Maliko kan an ka foli be bɛɛ lajɛlen ni waati in na bi ye tɛnɛ marsikalo tile 21 an balima aw bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaru b'an bolo ka da kulo kan o de ye Sumeli Bube Mayiga ala ye ale ka kalifa minɛ a la kibaru min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko Sumeli Bube Mayiga ale kɔni kun mangɛnɛ a bɛ waati jan bɔ a tun bɛ clinique Pasteur la bi kunnafoniyaw sera ma ka yɛrɛ ka fɔ ko a ka bana ma ɲɛ ko ala y'a ka kalifa minɛ a la kabini sɔgɔmada fɛ k'aw ladɔnniya ka fɔ Sumeli Bube Mayiga kabini san 2021 août kalo la ale taara Bamakɔ kasuguba la ka sababuya kɛ a nɔ kun minɛlen don avion ko affaire dɔw la ale ni Mali finitigiw olu ka baarakɛminɛn dɔw fɛnɛ ŋanamu la a ka kasoladon kɔfɛ kalo damadɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko a banalenba kun don u bɔra n'a ye o la ka taa ni a ye clinique Pasteur la walasa ka se k'a furakɛ nka a ka o dɔgɔtɔrɔso la taga in senfɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni ye jateminɛw kɛ ka yira k'a fɔ ko a ka bana ko a ka jugu kosɛbɛ olu kɔni ye a laɲini k'a fɔ ko ni a bɛ se ka taa Mali jamana kɔ kan ka taa a yɛrɛ furakɛ yen nɔ o kɛlen a somɔgɔw olu fɛnɛ wulila ka yira k'a fɔ ko u bɛ a laɲini Mali transition ɲɛmɔgɔw fɛ u ka yamaruya di a ka taa jamana kɔ kan nka fo an bɛ waati min na i ko sisan yamaruya kɔni ma se ka sɔrɔ hali laban in na fɛnɛ marsekalo tile fɔlɔ a muso yɛrɛ kɔni ye lettre dɔ kɔni sɛbɛn ka ci colonel Asimi Goita ma ko a ka a yamaruya ale cɛ a ka taa a furakɛ Mali jamana kɔ kan nka nin si ma sira sɔrɔ bana ale kɔni kun tɔ kun bɛ ka juguya ka taga a fɛ a ma ɲɛ mun kɔ a kɛra o ye ale kɔni banna ka kɛ ni bi tɛnɛndo ye marsekalo tile 21 san 2022 kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye Menaka a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin 600 ɲɔgɔn na ko olu bɔra u ka dugu la ni ka taa Menaka dugu yɛrɛ kɔnɔna la ka sababu kɛ lakanabaliya ye k'aw ladɔnniya ka bɔ a bɛ waati jan bɔ Mouvement pour le salut de l'Azawad ale ni jatigɛwale jɛkulu dɔ olu kɔni bɛ ɲɔgɔn na o kɛlɛ kɔni senfɛ bingalikɛwale bɛ ka taa ka ɲɛsin duguden caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o hukumu kɔnɔna la maa caman kɔni siranna olu ye u ka duguw bila ni ka taa u sigi Menaka dugu yɛrɛ kɔnɔna la Haut Commissariat des Nations Unies pour les Réfugiés ale yɛrɛ kɔni ka jate la mɔgɔ 2000 ɲɔgɔnna olu kɔni ye u sigiyɔrɔ bila ni ka na Menaka dugu yɛrɛ kɔnɔna la ko wa o mɔgɔ 2000 nin kɔ yɛrɛ fɛnɛ la ko denmisɛnnin mɔgɔ 600 ale ni 19 ko olu fɛnɛ de bɛ olu la olu ka jɔrɔnako yɛrɛ kɔni ye mun ye denmisɛnnin ninnu olu bɛna se ka lakana cogoya min na ka ɲɛ walasa cogoya min na u ka siniɲɛsigi o kana na kɛ baara ye kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye Masina a yirala k'a fɔ ko 1200 o farala angɛrɛ bɔrɔ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Masina ale ye duguden caman kɔni ka baara bɛnnen don sɛnɛ ma ni waati laban ninnu kɔni na a yirala k'a fɔ ko angɛrɛ bɔrɔ o kɔni tun bɛ 5800 na yen nɔ ko nka nin don laban ninnu kɔni na angɛrɛ bɔrɔ ale yɛlɛnna kosɛbɛ fo ka taa a yɛrɛ sɔrɔ 7000 la o kɛra sababu ye sɛnɛkɛla ninnu olu kɔnɔ lafilila u ka sɛnɛkɛfɛn olu kɔni ɲaliko la nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ Office du Niger ale baarakɛla minnu bɛ yen nɔ ka ɲɛsin sɛnɛko ma olu kɔni ye nin sɛnɛkɛla ninnu ka u ladɔnniya k'a fɔ ko u kɔni bɛ se ka farafinnɔgɔ ninnu ko ka olu labara walasa ka olu kɛ u ka forow kɔnɔna la ko o kɔni bɛna dɔ bɔ u ka degun na kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye Mali transition ɲɛmɔgɔw ale ni CEDEAO mɔgɔw olu ka cidenw bɛ yen nɔ ni o tɔgɔ ye Jonathan Goodluck olu ka ɲɔgɔn ye dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna la Mali transition ɲɛmɔgɔ olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna transition bila kalo 24 kɔnɔna ni o ye san 2 ɲɔgɔnna ye ko wa ko u tɛna se ka tɛmɛ o kan kibara min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ sibirido marsikalo tile 19 CEDEAO médiateur Jonathan Goodluck ale kɔni ni Mali transition ɲɛma olu ka ɲɔgɔn ye o kuncɛla nin don in na nka a yirala k'a fɔ ko ninnu kɔni ma bɛn kelen kan sabula Mali transition ɲɛma olu y'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛ jigin ko ka na transition kɔni hakɛya bila san 2 la ni o ye kalo 24 nka hali bi CEDEAO ka ciden o y'a yira k'a fɔ ko nin san 2 kɔni ka ca ko nka ale kɔni tɛna sɛgɛn malidenw olu kɔni kuma ɲɔgɔnya la walasa cogoya min na u bɛ se ka transition ka o kɔni waati surunya transition ɲɛma olu yɛrɛ kɔni fana y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni kun ye kalo 36 de fɔ a daminɛ la ko u bɔra o la ka na kɛ kalo 29 ye ko nka sisan nɔ u bɛ kalo 24 na ko olu kɔni tɛna tɛmɛ o kan ko sabula n'a fɔla olu kɔni ka baara kɛ ka ɲɛ olu tɛna se ka baara kɔni kɛ koron suguya dɔ kɔnɔna la k'a fɔ ko ɲuman bɛna bɔ a ko la o de kama olu fana y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛna bɔ kalo 24 in kɔni kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya ye a kɔni bɛ nin hakɛya kɔni la fɔlɔ kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw tulo kan an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka se aw tulo ma
aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ